Mali kono Mali ko kan maa minnu sagolen don Malactu ka bɔlɔlɔ sanfɛla la an ka foli bɛ aw bɛɛ lajɛlen ye kabini aw sigiyɔrɔ la bi nin y'a ye an ka kɛnɛya kɛnɛ kan kibaruya minnu b'an bolo ka da bolo kan a dɔn o de ye k'a fɔ malnutrition ni ale ye baloko dɛsɛ ye denmisɛnnin kun na a yirala k'a fɔ ko Kita mara la ko a hakɛya min yɛrɛ ye ko ye 3,000 ale ni 400 ni kɔ ye san 2021 kɔni kɔnɔna la ayiwa malnutrition n'ale ye baloko dɛsɛ ye ale kɔni bɛ taa tilayɔrɔ 2 la nanzaraw ka tilayɔrɔ fɔlɔ ma malnutrition aiguë sévère ni o ye min ka jugu kosɛbɛ ni a caman na denmisɛnnin yɛrɛ bɛ fatu o la o hakɛya min yira san 2021 na Kita ko o bɛ taa 1,000 ale ni 900 ni kɔ la ayiwa o tɛmɛnen ka bɔ yen nɔ malnutrition aiguë modérée ale ye baloko dɛsɛ ye ale fanga yɛrɛ ma bon i n'a fɔ fɔlɔ ta in ko o hakɛya min yira Kita kɔnɔna la ko bɛ taa 1,000 ale ni 600 kɔni bɔ ɲɔgɔn kɔ la ayiwa o de kun na min ye nin kɛnɛya tigilamɔgɔw ye olu kɔni ye sɛbɛn bɔ ko u ka san 2021 sɛbɛnnen don k'a ye jateminɛ minnu yira kɛnɛya kunna Kita ale na lamini na ayiwa o yɛrɛ k'a fɔ ko ni jateminɛ ninnu de kɛra an bɛɛ lajɛlen b'a dɔn malnutrition ale yɛrɛ kɔni sɔrɔcogo ka ca wa sɔrɔcogo ba o dɔw bɛ yen nɔ o ye baloko dɛsɛ ye walima fantanya o de bɛ na ni nin kɛwale ninnu ye k'a ɲɛsin denmisɛnnin kun na o de kun na ni kɛnɛya tigilamɔgɔ ninnu olu kɔni ye welewele bila an ka autorité mɔgɔw ma ko k'u kɔfilɛ nin yɔrɔ kofɔlen maaw la sabula ale bɛna kɛ kɔlɔlɔ ye ka na di denmisɛnninw ma malnutrition ale ye bana ye min ka jugu denmisɛnninw ma kosɛbɛ sabula adamaden ni i kɔni tɛ ka dun dumuni ɲuman kɔni sɔrɔ o ye kɔlɔlɔba ye o de ye bana taara ka ɲɛsin ni denmisɛnnin ninnu ma ayiwa ko u ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɛ walasa ni denmisɛnnin ninnu bɛ se ka bɔ ni bana in na cogoya min na wa a ka kunbɛn don n'a nata a kana ɲɔgɔnna wɛrɛ kana ye Kita ale na lamini na kɛrɛnkɛrɛnnenya a kana ye Mali yɛrɛ kɔnɔ tuguni ayiwa o tɛmɛnen ka bɔ yen min ye Kulukorokaw ye olu kɔni nisɔndiyalen don kosɛbɛ ka sababu kɛ olu kɔni ka lamini na a yira k'a fɔ ko ɲɛfurakɛminɛn dɔ kɔni dir'u ma ayiwa ko baɲumankɛ tɔn dɔ kɔni bɛ yen nɔ ko ni sababu ɲuman kɔni bɔra olu yɔrɔ ko olu min ye Kulukoro a n'a lamini olu kɔni ye minɛn kura d'u ma kɛnɛya hukumu na kɛrɛnkɛrɛnnenya minɛn minnu bɛ yen nɔ ni ɲɛ bɛ se ka furakɛ a la ko sabula o minɛn ninnu kɔni kun ka gɛlɛn Kulukoro ale la lamini na ayiwa ko o minɛn ninnu yɛrɛ musaka bɛ taa miliyɔn 60 kɔnɔ ani kɔ la wa ko a bɛna di Kulukoro kɛnɛyaso 10 ɲɔgɔnna de kɔni ma walasa k'u k'u bolola dɛmɛ ka furakɛli kɔni nɔgɔya min ye Kulukoro ale la lamini kɔni kɛnɛya tigilamɔgɔw ye olu y'a yira k'a fɔ ko olu nisɔndiyara kosɛbɛ nin waleya in na ko ka sababu kɛ olu kun mago kun bɛ nin na wa ko ni minɛn ninnu dili olu ma o bɛna olu ka baara kɔni kɛta nɔgɔya u bolo ayiwa an balimaw ni ne kɔni tun ye an ka bi kɛnɛya kunnafoniw ye ka da aw bolo kan aw ni ce aw ka kulomajɔ la aw k'an bɛn don n'a nata